Sibiri juin kalo tile 21 sanba 2025 DMS TV channel muso oni je oni natuma ayo bisimila DMS TV sanfɛ foli an tan no ban kan bagana lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw ka don kibaru ni o wagati seli san'an ka dase an bi kunnafonibaw ma ne ka olu da aw tulo kan n bɛ aw hakili lajigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya ka ne na Charlie ani ka hakilinaw di hakilina di yɔrɔ la wale kɔfɛ bi kunnafonibaw minnu b'an bolo ne ka olu da aw tulo kan dɔw bɛ tali kɛ Aka Mali état-major général des armées ale bɛ communiqué kɛ alamisa tɛmɛnen juin kalo tile 19 sanba 2025 communiqué min kɔnɔna na a bɛ laseli kɛ ko nin don kofɔlen kelen na min ye an ka Mali finitigiw ye olu ka vecteur aérien yɛrɛ kɔni ye pick-up dɔ ye min yɛrɛ kɔni ko bɛ yala la Tesaleta mara kɔnɔna na yɔrɔ min bɛ tali kɛ Kidali région de kɔnɔna na ko u kɔni ka sɛgɛsɛgɛli baaraw y'a yira k'a fɔ ko banbati wale maaw de tun bɛ nin pick-up kofɔlen kɔnɔna na wale nin kɔfɛ vecteur aérien olu ye frappe kɛ ne ka ɲɛsin nin pick-up kofɔlen ma wale min kɛra sababu ye ni pick-up in n'a kɔnɔna mɔgɔw u bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bɔnnen o ni na an ka Mali autorité de protection des données à caractère personnel ni o ye ADPD maaw yɛrɛ kɔni olu ye sanction ta baaramuso maaw kama ni nin kɔni société an ka Mali jamana kɔnɔna na min ka baara bɛnnen don sɛnɛkɛfɛnw bayɛlɛmali yɛrɛ kɔni ma sanction min tara baaramuso maaw kama o sanction yɛrɛ de kɔni bɛ tali kɛ sifa wari miliyɔn 5 yɛrɛ de kɔni sara la ADPD maaw ye sanction ta baaramuso maaw kama ka d'a kan ko ADPD maaw yɛrɛ kɔni ka sɛgɛsɛgɛli baarako dɔw hukumu kan u taara min kɛ baaramuso maaw fɛ yen ko baaramuso maaw yɛrɛ kɔni ma sɔn ka u ka minɛnw di u ma u ka sɛgɛsɛgɛli baaraw k'a kan o dun yɛrɛ kɔni mana na kɛ sariya kɔnɔna na ADPD maaw yamaruya bɛ u bolo ne ka i sanctionner o ko hukumu kan ko komi baaramuso maaw yɛrɛ kɔni ma sɔn ne ka sariya yɛrɛ kɔni labato ADPD maaw u ye sanction ta baaramuso maaw kama min ye sifa wari miliyɔn 5 u wajibiyalen don ne ka o sara an bɛ wagati min i n'a fɔ bi Iran ka ministre des Affaires étrangères ni o tɔgɔ ye Abbas Araghchi ale kɔni kun bɛ interview dɔ la u ka jamana telesoba la interview min senfɛ a y'a yira k'a fɔ ko négociation min yɛrɛ kɔni bɛ tɛmɛ Iran ale ni États-Unis ni ɲɔgɔn cɛ la Iran ka programme nucléaire ko hukumu yɛrɛ kɔni kan ko Iran yɛrɛ kɔni tɛ négociation foyi kɛ ani États-Unis ni ɲɔgɔn cɛ la an bɛ wagati min na fɔ ko bi tant que États-Unis ale yɛrɛ kɔni m'a fɔ Israël ɲɛna k'a bɛ ka frappe minnu kɛ ne ka ɲɛsin Iran ma a ka olu yɛrɛ kɔni dabila wa ministre des Affaires étrangères y'a yira k'a fɔ ko Israël bɛ ka attaque min kɛ ne ka ɲɛsin Iran yɛrɛ kɔni ma ko États-Unis ye o attaque in complice de o la ko min yɛrɛ kɔni ye walasa Iran ale ni Israël u ka se ka négociation tɛmɛ u ni ɲɔgɔn cɛ la Iran ka programme nucléaire ko hukumu kan ko fo États-Unis k'a fɔ Israël ɲɛna k'a bɛ ka frappe minnu kɛ ne ka ɲɛsin Iran ma a ka olu dabila États-Unis jamana kɔnɔna na Maison Blanche olu ka porte-parole ni o ye Caroline Leavitt ale kɔni ye point de presse dɔ kɛ don tɛmɛnenw na point de presse min na a y'a yira k'a fɔ ko États-Unis n'a sɔrɔ a bɛna na frappe kɛ ne ka ɲɛsin Iran yɛrɛ kɔni ma walima n'a sɔrɔ a tɛna na o ko in kɛ ko Donald Trump ale bɛna hakili jagabɔ kɛ o proposition ko in hukumu kan dɔgɔkun 2 kuntagala kɔnɔna na ko nin dɔgɔkun 2 in yɛrɛ kɔni tɛmɛna n'a sɔrɔ États-Unis olu bɛ frappe kɛ ne ka ɲɛsin Iran ka programme nucléaire ma walima n'a sɔrɔ u b'a to yen nɔ ko Maison Blanche maaw bɛ bɔ ne ka na o laseli kɛ diɲɛ mɔgɔw ye alamisa tɛmɛnen juin kalo tile 19 sanba 2025 o kun ye conseil des ministres ye Niger jamana kɔnɔna na ni conseil des ministres senfɛ Niger ministre olu kɔni décision ta ko Iranian bɔ société b'u ka jamana kɔnɔna ni o ye Somaïr yɛrɛ kɔni ko bɛna ni nationaliser ni k'a bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bila Niger tɔgɔ la ka d'a kan min yɛrɛ kɔni ye Orano n'o ye Faransi ka société dɔ ye ale kun ye actionnaire ye Somaïr la ni 100 sara la 63 ni dɔɔni o kun ye Orano maaw ta ye o tɛmɛlen kɔfɛ a tɔ kun ye Niger ka société yɛrɛ kɔni ta ye ni o société tɔgɔ ye ko Sopamine nka kabini coup d'état yɛrɛ kɔni kɛra Niger jamana kɔnɔna na ni finitigiw nana fanga la ko min ye Orano maaw ye n'olu kun ye Somaïr yɛrɛ kɔni actionnaire ba ye k'u bɛ ka kɛwale dɔw yɛrɛ kɔni kɛ société in kɔnɔna na wale min yɛrɛ kɔni nana kɛ sababu ye ne ka na ni gɛlɛyaba ye Somaïr gestion baaraw la o de kɛra sababu ye ni Niger autorité maaw ye décision yɛrɛ kɔni ta ko min ye Somaïr u bɛna bɛɛ lajɛlen kɛ Niger ta ye ni kunnafoniba nin de bɛ an bolo kɔrɔ bi an bɛna mun walawala aw ye bidon kibaru kɔnɔna na
Alamisa tɛmɛnen juin kalo tile 19 san 2025 an ka Mali état-major général des armées hali bi communiqué min kɔnɔna na a bɛ jamana kɔnɔdenw la kunnafoniya ko nin don kofɔlen kɛrɛnkɛrɛnnen na an ka Mali finitigiw olu kɔni opération aérienne dɔ kɛ ne ka ɲɛsin bolimafɛn dɔ ma Kidal région kɔnɔna na. Communiqué in kɔnɔna na état-major b'a walawala an ye yɛrɛ kɔni ko an ka vecteur aérien olu ye frappe minnu kɛ ne ka ɲɛsin ni bolimafɛn yɛrɛ kɔni ma. Frappe in kɛra frappe tilennen ye fɛn min yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni maa minnu kun b'a kɔnɔna na chance foyi yɛrɛ kɔni kun t'u bolo u ɲɛnɛma kun ka bɔ a ko la. Ko ni opération yɛrɛ kɔni kɛra mission kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ senfɛ an ka Mali finitigiw ye mission min yɛrɛ kɔni bila sen kan k'o y'a sɔrɔ an ka Mali finitigiw ka vecteur aérien o kun ye pick-up dɔ yɛrɛ kɔni jateminɛ min kun bɛ bolila Tesalit mara kɔnɔna na k'u y'a faamuya k'a fɔ ko bolimafɛn in kɔnɔna na banbaciwale maaw de kun bɛ yen. O de kɔni kɔfɛ an ka Mali finitigiw ka vecteur aérien o tora bolimafɛn yɛrɛ kɔni nɔna minɛli la f'u selen yɛrɛ kɔni Tesalit fanfɛla la an ka vecteur aérien u sɔrɔla ka frappe kɛ ni ka ɲɛsin ni bolimafɛn ma. Wale min kɛra sababu ye ni ka bolimafɛnw tiɲɛ banbaciwale maa minnu kun b'a kɔnɔna na a kɛra sababu ye ni ka olu fana bɔnɛ u ni na. État-major bɛ hakilisigi kuma fɔ jamana kɔnɔdenw ye ko min ye an ka vecteur aérien halisa olu yɛrɛ kɔni bɛ nin zone kofɔlen na walasa ka se ka jateminɛw kɛ n'a sɔrɔ complice dɔw yɛrɛ kɔni kun bɛ banbaciwale maa ninnu na ni minnu yɛrɛ kɔni bolila ka se ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka o maaw nana minɛ ka frappe kɛ ni ka ɲɛsin o ma wale min bɛ kɛ sababu ye ni ka o bɛɛ lajɛlen bɔnɛ u ni na. Ni opération yɛrɛ kɔni bɛ tali kɛ an ka Mali finitigiw ka fɛɛrɛ latigɛ la walasa ka jamana fantan ani naani bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni lakana sabati ni banbaciwale maaw bɔnɛ ni u ni na sanga ani wagati. An ka Mali autorité de protection des données à caractère personnel ni o ye ADPD maaw yɛrɛ kɔni olu ye sanction kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ ta baramuso maaw yɛrɛ kɔni kan ni société kofɔlen ale kɔni société min ka baara yɛrɛ kɔni bɛnnen don sɛnɛkɛfɛnw bayɛlɛmali la an ka Mali jamana kɔnɔna na ADPD maaw ye sanction ta ninnu kama o sanction ye jumɛn ko baramuso maaw kɔni wajibiyalen bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ka sefa wari miliyɔn 5 yɛrɛ de kɔni sara sefa wari miliyɔn 5 sarali wajibiyara baramuso maaw yɛrɛ kɔni kan ka d'a kan ko ADPD maaw yɛrɛ kɔni ka mission de vérification dɔ la baramuso maaw ka yɔrɔ la baramuso maaw y'u ban yɛrɛ kɔni ka maa ninnu to yen nɔ u k'u ka baara kɛ maa ninnu kun mako bɛ fɛn minnu na u ma sɔn ka o di olu ma o de kɛra sababu ye ni ADPD maaw ye sanction ta baramuso maaw kama ko baramuso maaw filɛ ni ka nin kɛwale min yɛrɛ kɔni kɛ ADPD maaw la ADPD maaw olu ka sariyaw yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a ko ɲaginnen don ka d'a kan ADPD maaw ka sariyaw kɔnɔna na min ye n'i ye nin ɲɔgɔnna kow kɛ ni o ye ka ADPD maaw yɛrɛ kɔni bali k'aw ka sɛgɛsɛgɛli baaraw kɛ i ka cakɛda yɛrɛ kɔnɔna na amande bɛ se ka bin i kan amande min bɛ se k'a daminɛ sefa wari miliyɔn 5 la ni ka taa bila fo sefa wari miliyɔn 20 na nka ADPD maaw u kɔni amande min di baramuso maaw ma o ye sefa wari miliyɔn 5 de ye. Nin sanction in senfɛ ADPD maaw yɛrɛ kɔni o ye hakilinaji kɛ jamana kɔnɔdenw bɛɛ ye u ka baara fanba ko dɔ yɛrɛ kɔnɔna na u y'a yira bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ ko maa o maa e kɔni bɛ traitement de données yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na i kɛra i bɛ public de la walima i bɛ kɛ yɛrɛ baara yɔrɔ yɛrɛ de kɔnɔna na i wajibiyalen don ni ADPD maaw yɛrɛ kɔnɔna na u ka sɛgɛsɛgɛli baara kɛ i ka yɔrɔ la i wajibiyalen don ni ka collaborer u fɛ ka baara in nɔgɔya u bolo ko wa ADPD maaw ka nali lasela i ma u nana cu i kan a mana kɛ lahalaya o lahalaya kɔnɔna na i wajibiyalen don ni ka collaborer u fɛ walasa k'u ka baaraw nɔgɔya u bolo ɲɔtɛ n'i yɛrɛ kɔni ma sɔn u ka sɛgɛsɛgɛli baaraw kɛ min ye sanction ye o kɔni bɛ ta i kama ADPD maaw yɛrɛ kɔni bɛ sanction ta mɔgɔ kama n'i ma sɔn u b'u ka sɛgɛsɛgɛli baaraw yɛrɛ kɔni kɛ ka d'a kan i ka sɔn olu ka u ka sɛgɛsɛgɛli baara yɛrɛ kɔni kɛ nafa bɛ o la kosɛbɛ u ka sɛgɛsɛgɛli baaraw kɔnɔna na wa a b'a to ADPD maaw bɛ bɔ a kalama k'a fɔ k'e ka cakɛda la i ka baarakɛlaw fo ka taa se i ka clientw ma o kɔni ka données personnelles minnu bɛ u bolo k'a fɔ ko i kɔni bɛ ka olu minɛ cogo ɲuman na ko ka ban ka ADPD maaw yɛrɛ kɔni to yen nɔ u b'u ka sɛgɛsɛgɛli baaraw kɛ baramuso maaw u ma dan u kelen dɔrɔn yɛrɛ kɔni ma baramuso maaw y'u ban fɛnɛ ni ka ADPD maaw la kunnafoniya cogo min baramuso maaw u bɛ données yɛrɛ kɔni ta u b'u utiliser cogo min ale ni cogo min u b'u ka baarakɛlaw fo ka taa se u ka clientw ma u bɛ o maa yɛrɛ kɔni ka données mara cogo min baramuso maaw ma sɔn ka ADPD maaw yɛrɛ kɔni la kunnafoniya o ko in na o fɛnɛ kɛra sababu ye ni ADPD maaw ye baramuso maaw yɛrɛ kɔni bila mise en demeure la ka d'a kan sariya kɔnɔna na wajibiyalen kun don baramuso maaw kan u ka to ka ADPD maaw yɛrɛ kɔni la kunnafoniya ni koba ninnu na ADPD maaw filɛ ni ka nin sanction min yɛrɛ kɔni ta baramuso maaw kama o ye cikan gɛlɛnba ye ne ka ɲɛsin an ka Mali entreprise bɛɛ lajɛlen ma nin y'a yir'u la k'a fɔ k'u k'u jija yɛrɛ kɔni min ye ADPD maaw ye ni u nana u ka sɛgɛsɛgɛli baaraw la u ka yɔrɔw la
k'u jija u ka collaborer u ni ADPD maaw ni ɲɔgɔn cɛ la walasa ka baara in nɔgɔya bɛɛ lajɛlen bolo. O fana tɛmɛlen kɔfɛ nin bɛ kɛ sababu ye ni an ka Mali entreprise bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ ko sariya minnu bɛ jamana yɛrɛ kɔnɔna na k'u jija u ka o sariya nin yɛrɛ kɔni labato. Ka d'a kan n'i ma sariya yɛrɛ kɔni labato min ye sanction ye ko yɛrɛ kɔni bɛ ta i kama. An kɔni bɛ wagati min na fɔ ko bi min ye baramuso ye sanction kɛra ne ka ɲɛsin ale ma. A wajibiyalen don ne ka sefa wari miliyɔn 5 yɛrɛ de kɔni sara ka d'a kan k'a ma sɔn ka collaborer ADPD maaw yɛrɛ kɔni fɛ u ka baarako hukumu kɔnɔna na. Sisan an bɛ tɛmɛ n'an ka jamana kɔfɛ kibaruyaw ye o kɔnɔna na an bɛ taa Iran jamana kɔnɔna na. Kunu juma juin kalo tile 20 san 2025 Iran ale ka ministre des affaires étrangères ni o ye Abbas Araghchi ale kun bɛ ka interview dɔ kɛ Iran yɛrɛ kɔni ka jamana telesoba la. Interview min sen fɛ a y'a yira k'a fɔ ko tant que États-Unis kɛrɛnkɛrɛnnenya la Donald Trump ni o m'a fɔ Israël yɛrɛ kɔni ɲɛna k'a bɛ ka attaque min kɛ ka ɲɛsin Iran ma k'a ka olu dabila. Ko négociation foyi tɛ tɛmɛ Iran ale ni États-Unis ni ɲɔgɔn cɛ la Iran ka programme nucléaire ko hukumu kan. Abbas Araghchi ka kɔrɔfɔ la ko Iran bɛ ka min kɛ ni ka ɲɛsin Israël ma o bɛ komi Iran yɛrɛ kɔni bɛ ka a yɛrɛ lafasa Israël de kama ko wa États-Unis yɛrɛ kɔni Israël complice ye a ka nin attaque in kɔnɔna na. Iran ka ministre des affaires étrangères ka kɔrɔfɔ la ko sanga ani wagati États-Unis ka maaw bɛ message ci olu Iran ma k'u kana u ka négociation kɛ Iran ka programme nucléaire ko kan. Ko nka olu ye ci tigɛ États-Unis maaw yɛrɛ kɔni tulo kan. Ko tant que Israël bɛ ka binkani wale min kɛ ni ka ɲɛsin olu Iran ma ni o ma dabila ko kumaɲɔgɔnya tɛ tɛmɛ Iran ale ni maa si ni ɲɔgɔn cɛla la. Ko Iran bɛ situation min na an bɛ wagati min na a bɛ ka a yɛrɛ lafasa maa dɔ de ka attaque kama ko wa a bɛ a jo kan ko wa olu bɛ o lafasalen min na ni ka ɲɛsin Israël ka attaque nin yɛrɛ kɔni ma ko maa si ka ko tɛna na se ka kɛ sababu ye ni ka olu ka o lafasali baara nin jɔ a mana kɛ lahalaya o lahalaya ye. K'an kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi maa o maa mana n'a fɔ olu ɲɛna yɛrɛ kɔni k'u ka négociation tɛmɛ u ni olu ni ɲɔgɔn cɛ la programme nucléaire ko hukumu kan k'olu ka jaabi kɔni ayi de ka d'a kan en tant que olu bɛ lahalaya min kɔnɔna na ni o ma falen u tɛ kumaɲɔgɔnya tɛmɛ u ni maa si ni ɲɔgɔn cɛ la programme nucléaire ko baara kan. Nka a ka kɔrɔfɔ la ko négociation ale ni kumaɲɔgɔnya ko danfara bɛ olu ni ɲɔgɔn cɛla la ko ni maa min kɔnɔna na kumaɲɔgɔnya yɛrɛ kɔnɔna ko problème foyi tɛ a la olu kɔni bɛ kumaɲɔgɔnya tɛmɛ u ni ɲɔgɔn cɛ la nka min ye négociation ko ye ko kuma kɔni t'a la. An b'a la kunnafoniya k'a fɔ ko don n'a nataw la Abbas Araghchi ale yɛrɛ kɔni makɔrɔnen don Genève walasa a ka se ka kumaɲɔgɔnya tɛmɛ ani Faransi, Allemagne, Bretagne ale ni Union européenne ka représentant yɛrɛ kɔni ale ninnu kan ka ɲɔgɔn ye don n'a nataw la walasa u ka kumaɲɔgɔnya tɛmɛ u ni ɲɔgɔn cɛ la Iran ka programme nucléaire ko hukumu kan. Iran ka ministre des affaires étrangères ka kɔrɔfɔ la k'olu bɛ ka jaabi minnu kɛ ni ka ɲɛsin Israël ma diɲɛ sariyabaw kɔnɔna na aw kan ka kɛlɛ kɛ ni minɛn minnu ye olu bɛ ka o sariya ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni labato. A y'a yira k'a fɔ ko Iran ka capacité militaire négociation ko foyi tɛ se ka ye o ko in yɛrɛ kɔnɔna na k'olu bɛ missile minnu dilan missile ninnu dilan kun de ye walasa ka se ka u ka jamana lafasa nka olu ma missile ninnu dilan maa si attaqueli kama ko yɛrɛ de kɔnɔna ni e maa o maa yɛrɛ kɔnɔna n'a fɔ ko ka négociation kɛ i ni Iran ni ɲɔgɔn cɛ la walasa k'ale Iran ka dɔ bɔ a ka capacité militaire la ko o kuma yɛrɛ kɔni t'a la fiyewu. Ka d'a kan olu ka missile dilan kun ye u lafasali de ye a dilan kun tɛ ka maa si attaquer. Komi Iran bɛ ka frappe minnu kɛ ni ka ɲɛsin Israël ma a y'a yira k'a fɔ k'olu ka frappe ninnu yɛrɛ kɔni bɛ ka ɲɛsin Israël yɛrɛ kɔni ka finitigiw sigiyɔrɔw dɔrɔn de ma ko o bɛ ka o min yɛrɛ kɔni kɛ o ye jaabi ye ni ka ɲɛsin Israël ma Israël bɛ ka frappe min kɛ ni ka ɲɛsin olu ka jamana fɛnɛ ma de. A ka kɔrɔfɔ la k'olu kun ka frappew kun bɛ ka dan ni ka ɲɛsin Israël ale ka finitigiw ka yɔrɔw de ma ko nka ko komi don tɛmɛnenw na Israël ale fɛnɛ filɛ ni ka frappe kɛ ka ɲɛsin Iran ale ka wari sɔrɔ sira dɔ yɛrɛ kɔni ma ko depuis ni o yɛrɛ kɔni kɛra olu Iran fɛnɛ bɛ ka frappe kɛ ni ka ɲɛsin Israël ale ka infrastructure économique ma k'olu Iran ka attaque kɔnɔna na olu ma frappe kɛ ni ka ɲɛsin civil foyi ma o ma frappe kɛ ni ka ɲɛsin zone résidentielle foyi ma o ma frappe kɛ ni ka ɲɛsin docteur-so foyi ma k'olu bɛ frappe fɛn fɛn kɛ ni ka ɲɛsin Israël ma olu ka frappe bɛɛ lajɛlen labɛnnen don a jateminɛnen don k'a dilan ko ɲuman cogo min a kana na se civiliw ma a ka taa se dɔrɔn civil militaires de ma a bɛ tila ka États-Unis yɛrɛ kɔni ɲaki kosɛbɛ ko Israël ka attaque in na ni ka ɲɛsin olu Iran yɛrɛ kɔni ma ko États-Unis ye o ko in complice ye ko don tɛmɛnenw na Donald Trump ka kuma dɔw yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ ko olu yɛrɛ kɔni ye ko dɔw kɛ Iran ka ministre des affaires étrangères ka kɔrɔfɔ la ko kabini ale Donald Trump ka o déclaration yɛrɛ kɔni mɛ depuis o yɔrɔ la ale y'a faamu k'a fɔ
ko États-Unis yɛrɛ kɔni nin bɛ Israël ka frappe in na ni ka ɲɛsin olu ma. Abbas Arakchi ka kɔrɔfɔ la ko maa caman ye laɲini kɛ Iran ale ni Israël bɛɛ lajɛlen fɛ k'u ka kumaɲɔgɔnya tɛmɛ u ni ɲɔgɔn cɛ la u ka kɛlɛ in dabila. Ko wa jamana caman bɛ yen nɔ olu bɛɛ lajɛlen bɛ ka commencer ni ka laseli kɛ k'a yira k'a fɔ ko Israël bɛ ka attaque min kɛ ka ɲɛsin olu Iran ma k'olu nɔ foyi ti o ko in na. Ko nka ale kɔni dalen don min na o ye k'a fɔ ko États-Unis a kɔni bɛ ka Israël jukɔrɔma don a ka attaque in na ni ka ɲɛsin olu Iran ma. Ko wa en tant que o États-Unis kelen yɛrɛ kɔni m'a fɔ Israël ɲɛna k'a bɛ ka frappe minnu kɛ ni ka ɲɛsin Iran ma k'a ka olu dabila. Ko min fɛnɛ olu Iran o tɛ négociation foyi tɛmɛ u ni États-Unis ni ɲɔgɔn cɛ la olu Iran ka programme nucléaire ko hukumu kan. Alamisa tɛmɛnen juin kalo tile 19 san 2025 États-Unis jamana kɔnɔ na Maison Blanche ma olu ka porte-parole ni o ye Caroline Leavier. Ale kɔni ye point de presse dɔ kɛ nin don kɔfɔlen na. Point de presse min kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ ko États-Unis n'a sɔrɔ a bɛna frappe kɛ ni ka ɲɛsin Iran yɛrɛ kɔni ma walasa Iran k'a ka programme nucléaire dabila walima n'a tɛna na o kɛ ko min ye Donald Trump ye ale kɔni bɛna na o décision ta dɔgɔkun 2 kuntagala kɔnɔna na. Kabini Iran ale ni Israël yɛrɛ kɔni ka ni kɛlɛ in daminɛna maa caman bɛ ka bisiya k'a fɔ ko États-Unis ale kɔni Israël jukɔrɔma don a ka ni frappe ninnu na ni ka ɲɛsin Iran ma walasa ka jaabi kɛ o ko yɛrɛ kɔnɔna Donald Trump ale ye déclaration dɔ kɛ déclaration min yɛrɛ kɔni kalanna a ka porte-parole fɛ. O déclaration in kɔnɔna na Donald Trump b'a yira k'a fɔ ko komi négociation tɛmɛnen États-Unis ale ni Iran ɲɔgɔn cɛ la Iran ka programme nucléaire ko hukumu yɛrɛ kɔni kan ko komi o kɔni ko yɛrɛ kɔni tagara ɲɛ ko wa o négociation ko in olu bɛna o jaabi dɔ don n'a nataw la ko yɛrɛ de la ale bɛna dɔgɔkun 2 ta ka hakili jagabɔ kɛ n'a sɔrɔ a bɛ fara Israël ka a ka ni frappe ninnu na ka ɲɛsin Iran ma walima n'a sɔrɔ a tɛ i sen don a la. Caroline Leavitt ka kɔrɔfɔ yɛrɛ kɔni na ko Iran kan ka layidu yɛrɛ de kɔni ta k'a fɔ ko min ye a ka uranium ye k'a tɛna na o enrichi ko o kan ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni latigɛ walasa Iran ale kana se ka arme nucléaire sɔrɔ ko ni olu dara nin koba fila ninnu yɛrɛ de kɔni na ni o kɛra États-Unis ale ni Iran u bɛ sɔrɔ ka bɛnkan sɛbɛn dɔ tɛmɛ u ni ɲɔgɔn cɛ la. Ko n'o tɛ n'a sɔrɔ olu ma da la k'a fɔ ko Iran a kɔni bɛ ka a ka uranium yɛrɛ kɔni enrichir dabila wa k'a dɔn k'a fɔ ko Iran fɛnɛ min ye arme nucléaire a tɛna na o dilan bilen ko tant que olu ma da o yɛrɛ kɔni na min kɔni ye bɛnkan sɛbɛn tɛmɛnen olu ni Iran ni ɲɔgɔn cɛ la ko o tɛ se ka kɛ. Ko Iran ni États-Unis u cɛsirilen don négociation dɔ la u ni ɲɔgɔn cɛla la ko wa kabini wagati janw na négociation min tun bɛ ka tɛmɛ Iran ale ni États-Unis ni ɲɔgɔn cɛ la o négociation kow bɛ sen na. Caroline Leavitt ale ka nin kuma in yɛrɛ kɔni bɛ lase o y'a sɔrɔ an ŋunuŋunu kumaw yɛrɛ kɔni kun bɛ sen na minnu kun bɛ ka fɔ ko kabini Israël ale ni Iran ka kɛlɛ in yɛrɛ kɔni daminɛna ko Steve Witkoff ni ale États-Unis ka ciden kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ ye ko téléphone na kuma yɛrɛ kɔni tɛmɛna ni maa kofɔlen ni Abbas Arakchi ni ɲɔgɔn cɛ la ni o ye Iran ka ministre des affaires étrangères ko wa maa fila ninnu yɛrɛ kɔni kumana téléphone na siɲɛ caman u ka kumaw yɛrɛ kɔni bolila min kan o de ye ka fɛɛrɛ latigɛ yɛrɛ kɔni ka kɛlɛ in ban Israël ale ni Iran ni ɲɔgɔn cɛ la ni négociation ko yɛrɛ kɔni. Caroline Leavitt ka kɔrɔfɔ la ko Steve Witkoff ale ni Abbas Arakchi ka kumaw yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko discussion bolila fɛn caman kan o dɔw fɛnɛ taara se ko min ye Iran ka uranium enrichili ko hukumu yɛrɛ kɔni ko États-Unis ye proposition kɛ k'u ka taa yɔrɔ dɔ jɔ yɔrɔ min yɛrɛ kɔni tɛ Iran jamana kɔnɔna na n'o yɔrɔ kofɔlen na Iran ale bɛ taa a ka uranium yɛrɛ kɔni don ba la o yɔrɔ in na nka min ye Iran k'a y'a yira k'a fɔ ko États-Unis ka nin proposition ye ko a ti sɔn a ma yɛrɛ kɔni source dɔ y'a yira k'a fɔ ko États-Unis ka ciden kɛrɛnkɛrɛnnen ale ni Iran ka ministre des affaires étrangères in ka kumaw yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko Iran ka ministre des affaires étrangères k'a ye proposition dɔ yɛrɛ kɔni kɛ k'a fɔ ko ni États-Unis yɛrɛ kɔni y'a fɔ Israël ɲɛna k'a bɛ ka frappe minnu kɛ ni ka ɲɛsin Iran ma ko Israël ka o ko in yɛrɛ kɔni dabila ko min ye Iran fɛnɛ ye ani États-Unis ka négociation ko la Iran ka programme nucléaire ko hukumu kan ko Iran a bɛ juru magaya dɔɔni walasa négociation ninnu bɛ se ka taga ɲɛ. Bon source kelen y'a yira k'a fɔ ko Iran maaw kɔni y'a yira ko tant que Israël bɛ ka attaque min kɛ ni ka ɲɛsin Iran ma n'a m'o attaque in yɛrɛ kɔni dabila ko min ye Iran a fɛnɛ tɛ négociation daminɛ ani maa si ni ɲɔgɔn cɛ la a ka programme nucléaire ko kan. États-Unis kunnafonidilaw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko tarata tɛmɛnen juin kalo tile 17 san 2025 su fɛ États-Unis ka équipe de sécurité nationale olu kɔni ye plan dɔ bɔ plan min yɛrɛ kɔni kɛ kun de ye walasa ni min ye Iran ale ni États-Unis ka négociation ye n'u ma se ka bɛn ko la plan min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na États-Unis ale bɛna attaque min kɛ ni ka ɲɛsin Iran ma o hukumu kɔnɔna na o ko in yɛrɛ de kɔni bɛ nin plan kofɔlen in kɔnɔna na
o y'a yira k'a fɔ ko plan yɛrɛ continuer Donald Trump ma a y'a yira k'a fɔ ko kun ye hakilina ye ko nka a y'a yira k'a fɔ k'a ka décision laban k'a bɛ o ta kɔfɛ yɛrɛ kɔni ka da kan k'a jigi dalen don a kan k'a fɔ ko min ye Iran a bɛna sɔn k'a ka programme nucléaire yɛrɛ kɔni jɔ ko wa kabini ni tarata don ye juin kalo tile 17 san 2025 Donald Trump ale ni a ka équipe de sécurité nationale don o don ninnu kɔni bɛ ɲɔgɔn ye kɛ États-Unis salle de crise yɛrɛ kɔni kɔnɔna na an kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi diɲɛmaa bɛɛ sigilen bɛ ni ka Donald Trump ale ka décision laban yɛrɛ de kɔni kɔnɔ n'a ko min yɛrɛ kɔni bɛna na dɔgɔkun 2 kuntagala yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na ni min ye Donald Trump ale y'a ka décision laban yɛrɛ kɔni ta ni ko hukumu kan an bɛ sigi ko kura ne ka na olu da aw tulo kan. Alamisa tɛmɛnen juin kalo tile 19 san 2025 o kun ye conseil des ministres ye Niger jamana kɔnɔna na o conseil des ministres yɛrɛ de kɔni senfɛ Niger ministre olu kɔni ye décision ta ko Niger ka société min bɛ yen ni o yɛrɛ kɔni ka baara ye uranium bɔ ye n'o ye Somayer yɛrɛ kɔni o bɛna ni société in yɛrɛ kɔni kɛ Niger ta ye min ye a actionnaire dɔ ye ni o ye Orano ye n'o ye Faransi ka société dɔ ye k'o kɔni bɛna na o bɔ Orano ka bolo kan ne ka a bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kɛ Niger ta ye Somayer société kɔnɔna na min yɛrɛ kɔni ye Faransi ka groupe Orano ye olu kɔni ta ye ni société in ye 100 sara la 63 ni dɔɔni o bɛɛ lajɛlen Orano ta ye a tɔ o ye Niger yɛrɛ kɔni ta ye ko nka ko komi kabini coup d'état yɛrɛ kɔni kɛra Niger jamana kɔnɔna na groupe Orano olu ye fɛn caman kɛ Somayer société kɔnɔna na wali min kɛra sababu ye ne ka na ni majɛba de société in ka baara kɔnɔna na o de kɛlen Niger autorité ye décision yɛrɛ kɔni ta k'u bɛna société in bila u yɛrɛ de tɔgɔ la Niger ka gouvernement maaw ka communiqué kɔnɔna na u ye min cari u tilalen u ka conseil des ministres yɛrɛ kɔni na o y'a yira k'a fɔ ko Somayer yɛrɛ kɔni kɛlen Niger dɔrɔn ta ye ko o bɛna kɛ sababu ye ni Somayer société yɛrɛ kɔni a bɛna gérer jɛlenya hali ni ɲumanyaw kɔnɔna na ko wa o fana bɛ kɛ sababu yɛrɛ kɔni ni Niger ka dugu jukɔrɔ nafolo Niger jamanadenw olu bɛɛ lajɛlen bɛ nafa sɔrɔ o la communiqué kɔnɔna na u bɛ sinsin a kan ko Somayer yɛrɛ kɔni nationalisé len ko ni o yɛrɛ kɔni kɛra min ye Somayer bɛɛ ale bɛɛ bɛ ta ni ka a bila Niger état maaw yɛrɛ de kɔni tɔgɔ la ko wa Somayer bɛɛ kɛlen Niger maaw yɛrɛ kɔni ta ye minnu fana ta kun b'a la yɛrɛ kɔni ni o bɛɛ bɛna minɛ ka o di Niger ma Niger maaw bɛ hakilisigi kuma fɔ o ma ninnu ye k'u bɛ indemnité di u ma ko wa contrat in kɔnɔna na fɛn fɛn wajibiyalen don Niger autorité maaw kan k'u ka o di actionnaire ninnu yɛrɛ kɔni ma o maa ninnu k'u hakili sigi u b'u ka fɛnw bɛɛ lajɛlen di u ma Niger maaw ye Somayer kɛ u kelen ta ye ka d'a ka groupe Orano u b'u k'u accuser fɛn caman na k'u ye kɛwale camanw kɛ minnu man kan ka kɛ ko contrat kɔnɔna na ni Somayer yɛrɛ kɔni ye uranium minnu yɛrɛ kɔni bɔ u mana na nafa min sɔrɔ a la actionnaire fɛn fɛn yɛrɛ kɔni mana wari min yɛrɛ kɔni d'a ma ni tɔnɔ bɔra o ta bɛ di i ma ko nka u nana jateminɛ k'a fɔ ko Orano u tɛ ka o sariya in yɛrɛ kɔni labato ko ka sɔrɔ o kun b'u ka contrat kɔnɔna na ko fɛnɛ tɛmɛlen kɔfɛ kabini finitigiw yɛrɛ kɔnɔna na fanga la Niger jamana kɔnɔna na ko groupe Orano ye kɛwale dɔw yɛrɛ kɔni kɛ Niger jamana kɔnɔna na n'o kɛra sababu ye ni partenariat min kun bɛ Niger ale ni groupe Orano ni ɲɔgɔn cɛ la ka o yɛrɛ kɔni tiɲɛ ko fɛnɛ tɛmɛlen kɔfɛ ko groupe Orano u kun bɛ ka fɛɛrɛ yɛrɛ kɔni latigɛ ni uranium bɔ min yɛrɛ kɔni bɛ kɛ Somayer kɔnɔna na ka o bɔli baaraw jɔ o baaraw jɔli ko hukumu yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko Faransi ka jamana kɔnɔden fɛn fɛn yɛrɛ kɔni kun bɛ baara kɛ Somayer la min ye groupe Orano u bɛ ka fɛɛrɛ latigɛ ne ka o maa ninnu bɛɛ lajɛlen lataga ka bɔ yen k'u bila ka taa Faransi u nɔ la ko wa nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bɛ ka kɛ groupe Orano u tɛ ka Niger autorité kunnafoniya a ko la ko ka sɔrɔ contrat yɛrɛ kɔni kɔnɔna na actionnaire bɛɛ kan ka kunnafoniya de n'a sɔrɔ min kɔni ye baarakɛlaw olu bɛna na taga actionnaire bɛɛ kan ka kunnafoniya o ko la ko san 2024 décembre kalo tile 4 ko Somayer yɛrɛ kɔni ka système informatique groupe Orano u kɔni ye o désactivé o kɛra sababu ye ni baara yɛrɛ kɔni kun tɛ ka kɛ u ka système informatique la o fɛnɛ tɛmɛlen kɔfɛ licence d'exploitation fɛn fɛn yɛrɛ kɔni kun bɛ Somayer ni a partenaire ni ɲɔgɔn cɛ la groupe Orano u y'o licence nin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni résilier ka sɔrɔ u ma tɔw fɛnɛ la kunnafoniya o ko in na ko nin kɛwale jugu ninnu fɛnɛ kɔfɛ groupe Orano u ma dan o dɔrɔn yɛrɛ kɔni ma u tilala ka kɛwale dɔw kɛ wale min kɛra sababu ye ne ka na ni fɔɲɔgɔnkɔ ye Somayer ale ni a ka fournisseur n'a ka clients ni a ka sous-traitants fo ka taa se a ka employés ma ko groupe Orano ye fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ ne ka na ni fɔɲɔgɔnkɔ ye ninnu ni ɲɔgɔn cɛla la ko ni koba nin yɛrɛ de kɔni kɛra sababu ye ni Niger autorité kɔni ye décision ta ko min groupe Orano ye u ka kɛwale juguw cayara o de la u kɔni y'a laɲini ko min yɛrɛ kɔni ye Somayer société nin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni na bila Niger état de tɔgɔ la min ye actionnaire ko ye ko k'a fɔ ko groupe Orano de ta ye a fanba ye ko o kuma t'a la bilen fɛn in bɛɛ lajɛlen kɛra Niger de ta ye an bɛ wagati min i n'a fɔ ko bi ni ne bɛ dan sigi an ka bidon kibaru la an b'an kanubaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan
an bɛ hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya ni ka nin lacari ani k'aw hakilinaw di hakilina jɔyɔrɔ la. Wale kɔfɛ an b'a fɔ ɲɛna ko aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma.